Au bismillah au ka kene mandika ni oye faso jokena isokma dolo otaku flana bi sokma daina amena kana baroto lase au ma baromi ni anye adabo dua kuntemene ni obetalike anga jomna kuntigi koro anfa ani antama nyogon baba morbo keta aye tama minke kabob makoya kata kai ulufe ni onana kana ke samba kele kemeko nonto bi woro ani nani o binawlen kalotle worona ni oye sankalo folotle worona nanko ma France kana ko le 6 janvier 1964 aywa ayitagali minke katakuma USRDA o tondon ulufe kakuma jamana kono don ulufe o baroto yemi ameje ngon fe 600 kuma borula kamara numéro 1 maiden Aboubacar Kamara Senkola Mamadou Fofana Kadhafi kuma kaso pour Désiré Mariko ola Kadhafi e ka fere beka sa baroto yemi iko bla fien fe o kona fe angata nai donc dans l'intérêt de notre régime et dans l'intérêt de l'Afrique ola anga fanga on nafa konana ani farafinaka nafa konana. Il faut que nous nous gendarmions, que nous nous mobilisions contre la fraude, contre la spéculation, contre la corruption. Car sans cela, ça ne serait fait de l'avenir de l'Afrique. Et je crois également, pour prouver à quel point le parti tient à la santé de nos services, de notre fonction publique. De rappeler les dernières mesures adoptées par l'Assemblée nationale sur proposition du gouvernement. C'est que la contrebande, la fraude et toute infraction volontaire et délibérée aux institutions économiques et financières constituent des délits économiques en République du Mali. Tout délit économique légalement constaté entraîne automatiquement pour le délinquant la dégradation civique pendant 10 ans. C'est-à-dire pendant 10 ans, il n'a plus de droit civique. Il ne peut pas voter. Il n'a même plus les droits du citoyen malien. Ensuite, la confiscation de tous les biens, même ceux qu'il avait autrefois au profit de l'État. Ensuite, l'interdiction totale et absolue d'exercer pendant 10 ans en République du Mali une activité salariée toute profession industrielle, commerciale, artisanale ou libérale, et ces sanctions s'appliquent sans préjudice des poursuites judiciaires. De sorte que non seulement l'individu peut aller en prison, et les peines qui ont été édictées sont énormes, mais pendant 10 ans, il perd ses droits civiques. Pendant 10 ans, il ne peut plus travailler ni dans la fonction publique malienne, ni dans le secteur public malien.
Si les commerçants pendant 10 ans ne peuvent plus faire le commerçant. Ni jagokela kundo santan konana atseka jagoke tum. Si les industriels pendant 10 ans ne peuvent plus faire l'industriel. Ni izinso barakela tundo santan konana atseka ubarake tum. Si les artisans pendant 10 ans ne peuvent plus faire l'artisan. Nasra bola barakela kundo santan konana atseka bola barake tum. Et Ani la suite, oto c'est que tout fonctionnaire, oye ni kafako furba barakela fen o fen. tout agent de l'État ou d'une société d'État, Barakela fen fen ni be faso ka chakeda do ore konana walma ye faso barakela yi. qui couvre de façon volontaire et délibérée Min ni obe adabo akama un délit économique ka sariya soso wale do ke soro kononana. sera passible des peines prévues à l'article 2 de la présente loi. Ona nyangini kumaula munu dana tigalendo sariya kese flana na min be talike ni sariya kumaina. Cela veut dire que si un camarade fonctionnaire, Okora yi kafo ni anto nyogondo mi ye furuba barakela yi. par complaisance, par faiblesse, Barikantanya fe walma dabon kama erefe. ou en raison des liens qu'il peut avoir avec tel ou tel, Walma ka sababu ke jenyogonya yi abise ka o misro nin karma masne walma nin karma masne fe. agent ou commerçant ou industriel ou artisan, Ni oye furuba barakela yi no ye jagokela yi walma no ye bola barakela yi walma ko usine barakela dun. passible de l'une des peines édictées à l'article 2, Nominali bise ka ke o tigi ma nominali min ko fara sariya kise flanana. couvre ce commerçant ou ce fonctionnaire ou cet artisan Ni anana kana o furuba barakela o bola barakela walma o usine sotigi o ka unko sutra. eh bien lui aussi, Ale yɛrɛ fana il est frappé de l'indignité nationale pendant 10 ans. ale fana bɛ ɲangi k'a fɔ ko ani fasodenya man kan tuguni san 10 kɔnɔna na. Pendant 10 ans, San 10 kɔnɔna na il ne peut pas exercer ni dans la fonction publique malienne, ni dans la fonction privée malienne. a tɛ se ka baara kɛ faso o foroba baara kɔnɔna na tun a tɛ se ka baara kɛ fana mali kɛnyɛrɛye baara kɔnɔna na tun. Et d'autre part, il y a confiscation de tous ses biens Ani fan dɔ fana fɛ a bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔsi a la. et il court également le risque de rejoindre en prison celui qu'il avait tenté de couvrir. Ani fana farati bɛ ka ɲɛsin o tigi ma ale min ye a ɲini fana ka tɔ kelen dɔ in sutura farati bɛ a ma a ka taa fara o fana kan kaso la yen. Voilà donc les mesures de rigueur A filɛ nin ye an ye fɛn minnu latigɛ ni olu kolo ka girin. que la direction du parti a été appelée à prendre Parti ɲɛmɔgɔyaso a wajibiyara ale ma a ka min ta pour lutter contre les malversations, walasa min ye yurukuyuruku kow ye karabu kow ye ka o kɛlɛ le trafic, trafiki la contrebande, etc. namara ba jago kɔnɔna na a n'a tɔw. Il y a également un détail que je vais donner Perepere-latigɛ dɔ wɛrɛ fana bɛ yen n b'a fɛ ka min di et qui constitue un trafic qui échappe aux camarades. o fana ye jagojugu dɔ ye jagojugu min ni o bɛ da an tɔɲɔgɔnw hakili kan C'est que c'est que l'exportation et l'importation. min bɛ a to minɛnw dɔɔnini ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan ani minɛnw dɔɔnini jamana kɔ kan ka don ni a ye jamana kɔnɔ. Nous avons dans nos zones frontalières An ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ni jamana wɛrɛw bɛ dan bɔ des commerçants qui prennent des licences jagokɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ furancɛw ta et qui partent avec des matières du Mali olu minnu bɛ bɔ an fɛ ani mali fɛn dilanlenw ye en direction des États voisins. ka taa ni olu ye sigiɲɔgɔn jamanaw kan. Mais ils n'ont pris que la patente du simple commerçant Nga u ye jagokɛla patenti dɔrɔn de ta dont les activités doivent se dérouler à l'intérieur de la République. o jago baaraw olu ka kan ka dan jamana kɔnɔna dɔrɔn ma yan. Dès l'instant que les marchandises qu'ils possèdent doivent sortir de la République du Mali, Nga kabini yɔrɔ min na o jagokɛ minɛn minnu filaw ye ni olu ka kan ka bɔ mali jamana kan donc doivent être exportés. o kɔrɔ ye o la ko o jagokɛ minɛnw ka kan ka dɔɔni ka bɔ mali jamana kan ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la. À ce moment, il doit prendre la patente d'exportateur. O tuma na u ka kan ka patenti ta min bɛ a jira k'a fɔ ko u ye minɛnw dɔɔnibaga ye jamana kɔnɔ ka bɔ ni a ye jamana kɔ kan. Or, malheureusement, K'a sɔrɔ ɲɛnasisi ko don nos agents du FIF an ka baarakɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ lɛnpo ko hukumu kɔnɔ n'appliquent pas cette mesure et nous savons, olu tɛ nin sariya in bolila k'a sɔrɔ an dun b'a dɔn aussi bien dans cette région que dans d'autres régions, ni marabolo in kɔnɔna na ka fara marabolo wɛrɛw fana kan
Il y a des exportateurs jagokɛlaw bɛ yen minnu bɛ jagoka minɛn dɔɔni ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan qui n'ont même pas de patente. minnu yɛrɛ ni patente yɛrɛ t'u bolo À plus forte raison, la patente d'exportateur. zanko ka taa se patente ma min bɛ a yira k'u ye minɛn dɔɔnibaga ye ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan. Et d'autre part, a poursuivi le président Modibo Keïta. Fan dɔ fana fɛ jamanakuntigi Modibo Keïta a taara ɲɛ. Quand ils ont exporté, pour eux, il y a deux solutions. N'a fɔra k'u ka minɛn ta k'u ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan fɛɛrɛ fila bɛ o la. Rapatrier toute la contre-valeur. À ce moment, ils ne doivent payer que la patente d'exportateur. Fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ yɛlɛ jatew kan jate minnu ni olu kun kan ka dan jamana kɔnɔ ta ma o la fɛn minnu bɛ yɛlɛ o kan sa u ka kan ka o lasegin jamana ma o tuma de la dɔrɔn u bɛ patente sara patente min bɛ a jira k'a fɔ ko u bɛ minɛn dɔɔni jamana kɔnɔ ka bɔ n'a ye jamana kɔ kan. Mais lorsqu'ils ont exporté, ils ont vendu la marchandise malienne dans un état voisin. Nga tuma min na ni u ye minɛnw dɔɔni ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan u ye Mali jagokɛ minɛnw ta ka taa o feere Mali sigiɲɔgɔn jamana dɔ kan. Que dans cet état, ils ont acheté d'autres marchandises qu'ils introduisent en République du Mali. Wa u ye jagokɛ minɛn dɔ san o sigiɲɔgɔn jamana o fana kan u bɛ denw ni u ye Mali jamana kan. Ils sont importateurs, de sorte que pour la sortie, ils sont exportateurs. Pour l'entrée, ils sont importateurs. Olu ye mɔgɔw ye minnu bɛ minɛnw dɔɔni ka bɔ n'a ye kɔ kan ka don n'a ye kɔnɔna na. Ka d'a kan ni minɛnw labɔli don u bɛ jate mɔgɔw fɛ minnu bɛ jago ka minɛnw ta ka bɔ n'a ye kɛnɛma. Nka min ye minɛnw ladonni ye u bɛ kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ jago ka minɛn ta kɔ kan ka don ni a ye kɔnɔna na. Ils doivent donc payer la patente de l'exportateur et de l'importateur. O la u ka kan ka patente sara patente min bɛ tali kɛ jagokɛla la jagokɛla min bɛ minɛnw dɔɔni ka bɔ ni a ye jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan ani min bɛ minɛnw dɔɔni ka bɔ jamana kɔ kan ka don ni a ye jamana kɔnɔ. Malheureusement, cela aussi ne se fait pas. Et cela par la complaisance de nos agents de consigne. Nga ɲɛna sisi ko don o yɛrɛ fana tɛ kɛ la nga o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yɛrɛmabila o fɛ yɛrɛmabila min ni o bɛ kɛ baarakɛlaw fɛ minnu bɛ u janto ni koɲɛ ninnu na. Donc il faudrait que tout cela soit légalisé. O la wajibi don fo nin bɛɛ ka don sariya ka bɛrɛ la. Quoi que cela puisse nous en coûter. O musaka mana bɛn fɛn fɛn ma. Parce que nous savons qu'au fur et à mesure que nous voudrons réglementer notre commerce. O de filɛ nin ye k'a fɔ ko ni an bɛ taalen ɲɛfɛ ka an ka jago ka a kɛ sariya kɔnɔna na k'a kɛ ni sariya sɛbɛnw ye. Le rendre moderne, c'est-à-dire le mettre à l'échelle du commerce dans les pays évolués. Ka tila ka jago ka a lakuraya ka a bila kundama min ni o bɛ jamana yiriwalenw jago ka o kofɔ. Nous trouverons sur notre chemin ceux qui sont habitués au trafic, à la spéculation. Ana mɔgɔw sɔrɔ an ka siraw kan mɔgɔ minnu ni olu delilen don ŋanamu na mɔgɔ minnu delilen don jagojuguw la. Ils peuvent exporter sans patente d'exportateur. O mɔgɔ minnu ni olu bɛ se ka minɛn dɔɔni ka bɔ ni a ye jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan ka taa sɔrɔ patente tɛ u bolo min bɛ u yamaruya o baara la. Qui peuvent importer sans patente d'importateur. Mɔgɔ minnu ni olu bɛ se ka minɛn dɔɔni ka bɔ ni a ye jamana kɔ kan ka don ni a ye jamana kɔnɔ ka taa sɔrɔ o patente tɛ u bolo. Eh bien, a poursuivi le chef de l'État, si nous ne faisons pas en sorte que notre commerce soit contrôlé et moderne. O de la sa jamanakuntigi a taara ɲɛfɛ ni kuma ye ko ni an ma fɛɛrɛ tigɛ min bɛ a to an ka jago a ka se ka jateminɛ ka sɛgɛsɛgɛ ani a ka se ka lakuraya. Eh bien, nous n'arriverons jamais à avoir des statistiques justes et à saisir la réalité de nos possibilités commerciales tant à l'exportation qu'à l'importation. Cogo si la an tɛna se ka jate jɛlenw ka olu sɔrɔ ani ka faamuyaliw jɛlenw ka olu kɛ an seko la jagoko nasira fɛ min bɛ tali kɛ minɛn dɔɔnini na ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan ani ka bɔ jamana kɔ kan ka don ni a ye jamana kɔnɔ. Et le président Modibo Keïta de poursuivre. Ani jamanakuntigi Modibo Keïta a taara ɲɛ. D'autre part, il faudrait que les SEMDER Fan dɔ fana fɛ wajibi don CMTR puissent jouer pleinement leur rôle olu ka u jɔyɔrɔ fa a cogo la. et ne se contentent pas d'encaisser U kana na dan dɔrɔn kow ka kɛ u ɲɛkɔrɔ u k'a ye walima u ka sɔn kow kɛtɔ ma. les cotisations des membres Tɔndenw olu ka wari sarataw et de se porter garant timidement de quelques prêts. ani ka u yɛrɛ kɛ fɛn dɔw olu kuma bɔbaga ye. Il faut que les SEMDER
aide nos paysans à s'organiser. Wajibi don CMTRU uka anga tikela udeme uka faranyugon kanka labenke. Surtout dans les régions fruitières. Zanko marabolo la marabolo munu ni yiride unka chai. Pour que les producteurs de fruits Walsa ma munu be kafako oluye soroke baga yiride nkola. ne soient pas la victime des spéculateurs. Walsa ngana mga ukanana dankarike ulula. Cela est essentiel. Okoni ode nafaka bon. Ce que vous le savez, Kama soro awa don notre organisation socialiste, labe mimbe ambolo soro ani fanga o furubaya likono. il faut d'abord qu'elle s'enracine profondément dans la campagne. Fo aka dili donc a dunya togoda udela. Et si cela est fait, vous pouvez être convaincu que tout le reste suivra. Wani okera a bese ka jeya au ma kafako ko to bela jelena tugun ula. Un autre aspect sur lequel j'attire votre attention, Fen warabe mba fe ka hakli sama ka nyesin mima. c'est la délivrance anarchique des licences. Oye yamare asaban olu diliye belisa nyagamin kono. Malgré les mesures arrêtées à Mopti, Halika sura ko antuye fera do sigi 5 ans mopti ona taota. il y a des commerçants de Caille ou de Mopti Jagokela do be munu ye kai ani mopti jagokela uye. qui passent par-dessus la tête de leur gouverneur des banques d'ici Munu ni ube pan uka marabulo nyamgo ulu kuna ka pan warbondo kuna ya. pour aller peut-être en raison de certains liens qu'ils ont à Bamako, Walsa janyogonya do sababula janyogonya mimbe ubulo Bamako. chercher là-bas des devises, chercher là-bas des licences. Ubesra ula kata yamare asabam kata anyini walima kata war yeleke unyini. Cela doit être évité. Okaganka dabla. Donc, il faut que les gouverneurs soient les seules autorités Fo kafobulo nyamgo ni olu gouverneur wiye olu kelempe de kake fanga wiye olu kelempe de kake nyamgo wiye à délivrer des licences, walsa ka yamare asabam di. même au niveau de Bamako, Hali Bamako ere kononana. de sorte que le ministère du Commerce Mimbe ato ministry so mi siglendo 5 ans ka nyasin jago koma. doit être un ministère Okaganka ke ministry so ye jouant le rôle d'initiative, mimbe jorota joro mi ni obe ngania ukufo. jouant le rôle d'organisme de législation Aka jorota joro mimbe sariya sigili ani sariya saban ulu labenin kufo. et de contrôle du commerce Ani aka joro feneta mimbe jako koloshili kufo. et ne pas descendre Wa amankan ka jigi. dans la délivrance des licences Yamare saban ulu dili la. qui, comme vous le savez, donne lieu à toutes sortes de tractations. Inafo awa don chugo mina. Obeka sababu ye kanani bolibolu ni nganyaki uchamai. Et puis, si notre ministère du Commerce Nakera ko anga ministry so mebe ni akabara binyesin jagoma. s'embourbe dans ses problèmes quotidiens Ni onana kana ayere churo ni don geleaula. de délivrance des licences, il ne pourra pas saisir. Mimbe talike yamare saban dili la. Atena na seka ayere bo. L'importance des problèmes importants qui se posent à lui et dont la solution exige un esprit débarrassé de toutes les préoccupations subalternes. Atena na afamia gelea munu rebe nyesi ama o gelea ukundama yemi atena no famia. Wa o gelea nyana boli fene obe awajibia akayere bo duguma miriau ani miria misenu bela jelembulu. C'est pourquoi nous insistons auprès du ministère du Commerce Ode kama ambe sinsin akan ministry so min kabara bien sin jagoko nyana boli ma. pour qu'il s'organise de telle manière que les licences de Sky soient livrées par le gouverneur de Sky Aka laben ke chugola walsa yamare asaba mimbe di kai o kadi kai o marabulo nyemgo fe. et que s'il y a des commerçants de Sky qui ont des relations à Bamako, Na kera ko jagokela dobe kai ko ulu dombaga dobe Bamako ya. que ceux-ci ne puissent pas être satisfaits là-bas. Walsa ulu kana nimisi wasai. Il ne faut pas que des commerçants de Mopti Amanka mopti jagokela do puissent se satisfaire en licence à Bamako. ulu kase kuka yamare asaben soro Bamako. Il faut qu'ils restent dans le cadre de leur région Fo ukato uka kafobulo ni uyo uka region ulu kononai ukato konoi. et comme je l'ai précisé, Inafanya preprela tege chugomina. il faudra que le gouvernorat de Bamako lui-même s'organise pour opérer dans la délivrance des licences Wajibi don Bamako o marabulo nyemgo o yere ka se ka ayere laben walsa ka barake yamara saban dilila. comme ses collègues des autres régions. Inafo a barake ngon tawbe chugomina jamana marayro tawla. Quand nous organisons des défilés, nous voyons
dans toutes les circonscriptions. Ni anye défilé ou labin, jama nyanaja ou labin, ambe aye marabolo ou bella. Défiler les chasseurs. Donzo ka défilé amboye. Il y a une association de chasseurs par sexe. Donzo ka ton au dobé. Et qui a même un sommet à Bamako. Wa nyemwa so refenebe ou la Bamako ya. Or, Kasora, nous ne pouvons pas admettre en République du Mali anteseka jeni aye Mali jamana kono. des organisations qui ne peuvent pas apporter leur contribution à l'édification du pays. Ka jeni jekulu munu ni ulu tseka u joro fa jamana joli barala. Je l'ai déjà dit. Nya fokaba. Il faut que partout les associations de chasseurs Wajibi don fam bela jelen fe donzo ka ton munu be. soient les meilleurs combattants du Mali Ulu ka ke keleke chawye Mali kono keleke cha munu nyogonte. contre les feux de brousse là où ils sont interdits. Walsa ta doni kungola ka o bali kadaka o konendu. Il faut qu'ils soient les meilleurs combattants Fuka ke keleke chawye munu nyogonte. pour la protection de notre faune Ka anyasi anga kungo kono sogo ulu lakana lima. qui est en train de disparaître. O mimbe alaka tunu. Parce que si demain, Kadaka ni sini. avec la facilité avec laquelle on peut avoir des fusils, Nugoya ba mi fe ni ambese ka marfa soro. on détruit toute la faune, Ni anye kungo sogo befaga. eh bien, ils auront leurs fusils sur les bras. Ola uga marfa u nake ubulokala ula. Donc, c'est l'intérêt des associations et des chasseurs Ola ni kwani ye nafaye donzo uluka tambulo. de faire en sorte que la réglementation sur la casse Uka ke chugola mimbe ato sariya gafe mimbe ni obe talike donzo yala kungo sogo ulu fagalila. soit scrupuleusement respectée. Walsa o sariya saban kono kuma ulu kase ka labato anye tan fla bela jelema. Et puis, nous savons, Ani amba don quand on parcourt le budget, ni ambe fando boli ko laje. que toutes les armes possédées ne sont pas déclarées. Amba yi kafa ko marama fen be a bela jelen sebente ula umajira ula ko donete. Nous savons qu'il y a des camarades responsables Amba don kafa anto nyogon do be munu ye nyemgo wi. qui ont des armes rayées, des armes non rayées, qui ont des pistolets. Munu ni marama fen be ubolo munu la ko donendo ani munu ma la ko don gonzolu be munu bolo Des fusils de traite. ani wugati kungo kono taga marfaw Ces camarades doivent savoir anto nyogon ka ganka don qu'ils possèdent illégalement des armes. do be marfa be ubolo kata soro sebente ala mima la ko don sariya fe. Et que si ils étaient poursuivis, Wa ni akara kafa ko utu nominena ils courent le risque d'être condamnés farati be uta fanfe ubise ka nyangi sariya la. au moins à 3 mois de prison A dogomani ye mi ubise ka kalo sabake ube kasola et à la confiscation de l'arme. ani marfa mimbe ubulobe boshula. Donc nous accordons aux uns et aux autres un délai de 3 mois Ola ambe kalo saba de boloda be kelengelenye pour que les armes non déclarées, walsa marfa munu be ni uluma lakodon sariala armes rayées, carabines, armes non rayées, pistolets et armes de traite amana ke marfa sugu karabinu marfa mimbe ta wugati kata kungo kona na foka na se gonsoluma soient déclarées. olu kase ka lakodon sariala Ce délai passé, nos forces de sécurité, ni ogati temena anga lakana tigilamgo notre armée, notre gendarmerie, anga nantugu sordasu anga kelemgo lakaw ni o gendarme ye nos gardes frontières, anga jamana danche kolosiba ni o ye gardu nos douaniers anga boton kolosiba ni o ye douanier wi seront amenés à contrôler abena ke oluma wajibi ye ka kolosilu ni segasagalu ke la légalité de la possession ka laje na sura marfa mimbe mgo bolo ni o la kodonen do sariya fe par n'importe quel camarade de telle ou telle arme. o bise ka ke anton yogon a sugu fe mimbe nyasi marfa wo marfa ma. Donc j'invite instamment les camarades possesseurs d'armes Ola mbe wele blaka lase anton yogon ma marma fembe munu bolo à se mettre en règle kuka uyere beni sariya dans les 3 mois qui leur sont offerts comme délai. kalo saba min dilen do uma. Et je vous ai dit tout à l'heure que notre fonction publique Nyafo awina sisango anga furubacha envisage la reconversion d'éléments du secteur public vers le secteur privé. Il faudra y réfléchir. abeka a hakili jagabo mwa munu be barake furubacha ukonana na kaseka ulu dawla na kan yeraye ukonana akwa hakili jagabo ukan. Et dans quelques jours, un appel sera lancé pour demander des volontaires. Ani tile dama konana wile kan dobe na filifien fe walsa ka anyini ma munu be abo
u yɛrɛ la k'o kɛ. Et je dois dire qu'ils seront choisis Ani ka kan k'a fɔ ko olu ka kan k'a ɲɛnatɔmɔ selon les critères que j'ai précisés, engagement politique réel, ka kɛ ni sartu ye sartu minnu n'an y'o perepere latigɛ. I ka cɛsiri ye min ye sɛbɛ la politikiko nasira fɛ. conscience professionnelle Baara kanu min bɛ i la et facilité d'adaptation à leur nouvelle situation. ani seko min bɛ i la ka i yɛrɛ bɛrɛ bɛn ni ko kuraw ye. Nous sommes débordés de demandes de travail. Laɲini sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ baara ɲinini na olu kɔni caman bɛ an bolo fo k'a dama tɛmɛ. Des gens qui n'ont même pas quelquefois le niveau de certificat d'études. Mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko duguma kalan o kunnawolo sɛbɛn yɛrɛ tɛ u bolo ni o ye CEP ye. Même pas du cours élémentaire. Hali kalan fitinin min bɛ yen ni kalan yɛrɛ bɛ daminɛ ni o ye fɛn ye min ka kan ka dɔn bɛɛ fɛ o tɛ minnu yɛrɛ la. Qui sont obligés quelquefois de faire rédiger leurs lettres par des écrivains publics, écrire au département ou quelquefois même au chef de l'État. Olu minnu ni olu wajibiyalen don tuma dɔw la ka taa u ka batakiw sɛbɛn mɔgɔw fɛ ni o ye foroba bataki sɛbɛnnikɛlaw ye. O b'o sɛbɛnninw kɛ k'o ci bolofaraw ma hali tuma dɔw la yɛrɛ u bɛ a ci jamanakuntigi ma. Pour demander un travail. Walasa ka baara ɲini. Et certains vont aller jusqu'à dire Dɔw yɛrɛ bɛ taa fo ka taa fɔ ko que le socialisme a dit ko sɔrɔ ani fanga forobayali y'a fɔ ko que chacun doit avoir un gagne-pain. ko bɛɛ ka kan ko ka i balo fɛn sɔrɔ. Et j'ai répondu à ceci, c'est exact. Ani n ye o mɔgɔw jaabi k'a fɔ n ko tiɲɛ don Le socialisme a dit que chacun doit avoir un gagne-pain. ko fanga ni sɔrɔ forobayali y'a fɔ ko bɛɛ ka kan ko ka i balo fɛn sɔrɔ. Mais si dans certains pays socialistes, Nga ni a kɛra k'a fɔ ko jamana dɔw kan minnu sinsinnen don sɔrɔ ani fanga forobayali kan. la formule est valable, Kɛcogo min bɛ yen ni o lakodɔnnen don bɛɛ fɛ c'est qu'il n'y a pas de terre, c'est que la terre manque. o ye nin ye ko dugukolo tɛ yen ko dugukolo tɛ labɔli kɛ. Or, ici, en République du Mali, K'a sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ yan la terre ne manque pas. Ce qui manque, ce sont les bras. dugukolo tɛ dɛsɛ min bɛ ka dɛsɛ kɛ bi o ye baarakɛlaw de ye. Donc, il ne doit pas y avoir de chômeurs. Ceux qui se disent chômeurs sont de faux chômeurs. O la a man kan ka mɔgɔ ye ko baara tɛ min bolo minnu b'a fɔ k'a fɔ ko baara tɛ olu bolo olu kɔni ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu b'a fɔ u da la ten de ka taa sɔrɔ tiɲɛ tɛ. Ce sont des paresseux qui ne veulent pas aller se baisser sur la terre Olu kɔni ye salabagatɔw de ye salabagatɔ minnu ni olu t'a fɛ ka taa k'u biri ka dugukolo ci kɛ. pour pouvoir en retirer leur subsistance. Walasa u balofɛn ye min ye ka o sama ka bɔ dugukolo la. Et Ani à l'intention de ceux ka a ɲɛsin mɔgɔw ma qui, par le fait, dans l'euphorie du marché noir, sont devenus commerçants, olu minnu kow kɛcogo fɛ sanni feere min bɛ kɛ mɔgɔw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la olu nana kɛ jagokɛlaw ye parce qu'ils n'étaient pas ou ils étaient petits fonctionnaires ou artisans, k'a sɔrɔ olu tun tɛ bololabaarakɛla walima u tun tɛ foroba baarakɛla dɔ ye. et qui aujourd'hui, avec les mesures de rigueur Bi o la ka kɛ ni fɛɛrɛ kolo giriɲɛ minnu sigilen don sen kan qui seront prises pour la réglementation du marché, ni olu nana ka na ta walasa ka sanni feere kɛ sariya kɔnɔ. il est possible que certains puissent se trouver en difficulté. A bɛ se ka kɛ ko dɔw bɛ yen olu bɛ u yɛrɛ ye gɛlɛya kɔnɔ. Là encore, le parti O yɔrɔ la fɛnɛ tuguni parti offre à cela des chances. o bɛ garisɛgɛ di o mɔgɔw ma. Au budget, nous avons prévu 200 millions Ka ɲɛsin foroba fusuku ma ni o ye musaka ye. An ye kɛwulu 200 boloda ni o ye miliyɔn 200 ye. pour la reconversion Walasa ka olu yɛlɛmɛ ka bɔ bolo dɔ kan ka na bolo wɛrɛ kan. de ceux qui voudraient retourner à la terre. Ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu b'a fɛ ka segin dugukolo ma. Il y a des plaines aménagées. Il y a la plaine de Samé. Il y en a vers Kati. Il y en a vers Bamako. Kɛnɛ caman bɛ yen minnu labɛnnen don samɛ kɛnɛ sen bɛ o la. Dɔ bɛ Kati fan fɛ, dɔ bɛ Bamako fan fɛ. Ceux qui voudraient donc, devant les perspectives de plus en plus difficiles, Minnu bɛ a fɛ o la. Ka kɛɲɛ ni yetaw nataw ye minnu ni olu ka gɛlɛn. qui s'offrent non pas aux commerçants honnêtes, mais aux trafiquants, Minnu ni olu tɛ jagokɛla tilennenw ye nka fo namaratɔw jago kɔnɔna na. se pencher sur la culture de la terre, Ka miiri dugukolo cikɛli la. eh bien, toutes facilités leur seront accordées Nɔgɔya da bɛɛ lajɛlen na kɛ u ye. pour les installer dans ces terres aménagées Walasa ka u la sigi o dugukolo labɛnnen ninnu kan. en village coopératif Walasa k'u kɛ dugu ye dugu minnu bɛ jɛ ka baara kofɔ. avec la possibilité avant leur première production Walasa ka cogoya di u ma ka kɔn u ka sɔrɔ fɔlɔ ɲɛ. d'être entretenus par le gouvernement. Walasa fanga yɛrɛ ka se ka u mako ɲɛ.
Nous avons, pendant cette conférence, ni lajɛ in senfɛ an ye entendu de très beaux rapports kɔmasegin kuma cɛɲumanbaw mɛn. et je dois annoncer aux camarades n ka kan k'a fɔ n tɔɲɔgɔnw ye que dans les jours à venir, k'o don nataw kɔnɔna na certains, les camarades inspecteurs des affaires administratives an tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu ye foroba baara a sɛbɛnkow ɲɛdɔnbaga an ganaw ye et commissaires politiques ani minnu ye cidenw ye politikiko sira fɛ recevront chacun un rapport olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɔmasegin sɛbɛn dɔ sɔrɔ des diverses circonscriptions min bɛ marabolo tɔw bɛɛ kofɔ et se rendront sur place ani u na taa kɛnɛ kan pour contrôler walasa ka kɔlɔsili kɛ le contenu des divers rapports. C'est une pratique que nous appliquerons désormais. walasa kɔmasegin sɛbɛn ninnu fɛn minnu b'o kɔnɔna na ka o lajɛ k'o lamɛn o kɔni ye kɛwale minnu ni an bɛna o sigi sen kan don nataw la. Il y a également un fait kɛwale dɔ fana bɛ yen que nous devons porter à votre connaissance. an ka kan ka min ta k'a da aw tulo kan. Certes, tiɲɛ don on parle de l'inégalité de développement des diverses régions de la République. a fɔra ko mali jamana kɔnɔna na kafobolo minnu bɛ yen n'o ye marayɔrɔw ye ko olu yiriwacogow kundamaw tɛ kelen ye Et certains préconisent ani dɔw ye laɲini kɛ une certaine rationalisation de notre programme de développement ko baara bolodalen min bɛ an bolo ka ɲɛsin yiriwali ma o kɛli a cogo la pour réduire autant que possible walisa ka dɔ bɔ cogo bɛɛ lajɛlen na ce déséquilibre. Je dis que ce n'est pas possible. walisa damakiɲabaliya min bɛ ka dɔ bɔ o la ne y'a fɔ n ko tɛ se ka kɛ Ce sont des vues de l'esprit. nin kɔni ye hakili ka yetaw dɔrɔn de ye Des gens qui ne travaillent pas mɔgɔ minnu ni u tɛ sɔn baara ma ne peuvent pas être traités par le parti et par le gouvernement de la même manière que ceux qui se penchent sur le travail. maa minnu bɛ yen ni olu tɛ baara kɛ olu tɛ se ka mako ɲɛ parti fɛ i n'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu bɛ baara kɛ. Donc, l'aide du parti, du gouvernement en priorité iront aux régions, iront au centre, aux villes, aux populations. o la fanga ani parti ka dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ o bɛ taa kafobolow la marayɔrɔw la o na taa cɛmancɛ bolow fɛ dugubaw ani sigida mɔgɔw yɔrɔ Qui donnent l'exemple du travail, minnu bɛ baara misali di mais à celles qui préfèrent se complaire dans la paresse, dans l'inaction, nka minnu b'a fɛ ka u yɛrɛ diya salabagatɔya la ani baarakɛbaliya la elles resteront longtemps dans leur paresse, dans leur inaction, olu na mɛn k'u to u ka salabagatɔya ni u ka dɔkɛbaliya la parce que nous n'accepterons pas kamasɔrɔ an tɛna na diɲɛ ni a ye de priver des populations laborieuses de moyens de travail ko ka sigida baarakɛlaw cɛsirilenw ka olu bali baarakɛminɛw na pour les immobiliser dans des secteurs walasa ka taa olu to u nɔ na bolofaraw la où ils ne pourront trouver aucune utilisation. ka taa u bila yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni u tɛna se ka labaara cogo si la Et à cet égard, je donne ani ka ɲɛsin o de ma n b'a fɔ ko au bureau politique de CAI ici présent n bɛ a fɔ parti ɲɛmɔgɔyaso min bɛ kayi yan un conseil n bɛ ladilikan di u ma de responsable. ɲɛmɔgɔ ladilikan Une ville ne peut pas vivre que de commerce. duguba kɔni a tɛ se ka ɲɛnamaya jago dɔrɔn de fɛ Bamako est une ville. bamako ye duguba ye Il y a plus de commerçants à Bamako qu'à CAI. bamako jagokɛla ka ca ka tɛmɛ kayi ta kan Mais les samedis et les dimanches, nka sibiridon ani karidonyaw la la moitié de la ville de Bamako sort bamako dugu tilancɛ de bɛ bɔ pour aller dans les environs, dans les champs, pour cultiver. walasa ka taa dafɛ dugu la ka taa kɛrɛfɛlaw la ka sɛnɛ kɛ Parce qu'ils ont compris qu'en République du Mali, ce que nous voulons, kamasɔrɔ u y'a faamuya k'a fɔ ko mali jamana kan an bɛ min fɛ ce n'est pas la prolifération des fonctionnaires, o tɛ foroba baarakɛlaw olu cayali ye k'u cari ce n'est pas la prolifération des commerçants. o tɛ jagokɛlaw cayali ye ka u cari Ce que nous voulons, an bɛ min fɛ c'est l'accroissement de la population, c'est la réhabilitation du travail de la terre, o ye dɔ farali ye sigida mɔgɔw hakan kan o ye dugukolo baara lakurayali ye qui constitue la base essentielle de notre indépendance économique. o de ye jusigilan belebele ye min bɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya kofɔ sɔrɔ kɔnɔna na Donc, o la il faut que la population de CAI wajibi do kayi sigida mɔgɔw suive l'exemple olu ka tugu misali nɔfɛ de celle de Bamako, bamako misali nɔfɛ de celle de Sikasso, sigaso misali nɔfɛ de celle de Ségou, segu misali nɔfɛ de celle de Gao, ani gawota nɔfɛ où malgré le grave problème de l'eau, o yɔrɔ min na hali k'a sɔrɔ ko jiko gɛlɛyaba min bɛ yen eh bien,
On utilise, on cultive les plus petits coins au bord du fleuve Yoroni fitini munu be bada karafela ula ulu be chike. pour produire des légumes, produire des pommes de terre, Walsa légume kwa ulu sene. Walsa ka pomme de terre u sene. planter avec un maximum d'efforts Ka jiri turuke ni fanga dama ira bay. et entretenir avec un maximum d'efforts Ani ka janto o jiri la ni fanga dama jira bay. des orangers et des pamplemoussiers. Lemruba sum ani pamplemousse sum. En atterrissant, nous avons survolé certaines plaines Njigito apanguruna. Anye wala wala nje do ulaje. qui sont encore humides où il y a de l'eau. Minu ni o sumanen do jibe yoro mununa. Ça aurait été dans certaines régions les bords de ces lacs, de ces mares, Nani kun kera kafo bolo dowye marayoro dowye. O kow ani o tagwa udalalaw. O jida udalalaw. auraient été aujourd'hui occupés par des jardins. O bela jale tuna ke nakowye bi. Mais là, c'est la broussaille. Nga yengwani kungo konona de don. Ce qui est plus grave encore, Minga jugu gatamo be kan tuguni. c'est que lorsqu'on parcourt la ville de Caille, Na ibe kai dugu konona ka munumunu akono. eh bien, on voit des concessions habitées Ibe duye du munu ni mgo be akono. et on se croirait en pleine brousse. Anaki kono kafoko ibe busu kono na findela. Les herbes, les buissons Biun ani furatu. rivalisent à qui mieux Olu be nyugon senaya fan befe. et qui peuvent prendre le maximum de place. Wa ore be ka kene badeta. On voit des pans de murs qui sont tombés alors que c'est la saison sèche. Ibe kogo uchama ye munu ni olu binendu. Kata soro tlema feladu. Il s'agit d'un peu d'efforts pour ramasser du banco, faire des briques et relever les murs. Ida dron ka magwan doni ke dron ka bogon noni ka briki goshi ka soro ola kwa koko wuli ka jo. On voit des paillotes Ibe buguso dowye. dont la moitié du toit est partie, les gens loulent dedans. O buguso retlanche bela jele o bolendo ala nga o nata ota mo be ka nyanamaya ukonoi. Alors qu'il suffit de quelques mètres pour aller couper de la paille et rafistoler les chaumières. Kasoro ida dron ka metre de madama ke warsa kata bin tige kungo kono ani ula tuba toye mi ko to dafa. Eh bien, il faut que cela change. Fo ninde kayelema. Il faut que cela change si vous voulez Ni aba fe fo ninde kayelema. continuer à occuper dans le parti, dans la République du Mali, Katanya ka jorota mali kono parti kono la place qui doit vous revenir dans la construction nationale. joro mi ni oye autai faso jolila. Et je sais que les difficultés politiques Wa neba donc afako gelea mi be politiki ko nasrafe. dans cette circonscription Ni marabulo ingono nana. ne sont liées qu'à ce problème. Olu glonendo ni gelea indela. Les difficultés politiques résident en cela. Politiki ko gelea ube ni gelea nunu de kono. Camarades, Ndamanyong nous avons fait une option. anye josendeta. Nous avons décidé de construire une société socialiste. Anye alatige kafoko ana kulula de sigi senka mi sinsinendo fanga ani soro furubaya lima. J'ai l'habitude de vous dire que ce n'est pas facile, Nde la kafo awnyana ko amanugo. que c'est difficile et même très difficile. Ko akagelen kosobe. Parce que dans d'autres pays, Kama soro jamana tawla. ceux qui ont eu à construire le socialisme Mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye sɔrɔ ani fanga forobayali sigi sen kan. étaient ceux-là qui étaient les exploités. Olu tun ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu bisilen de tun bɛ ni olu de tun bɛ tɔnɔbɔ. Ils se sont révoltés contre leurs exploiteurs Olu murutira u tɔnɔbɔbagaw ma. et qui ont pris en main les organismes de production. Olu sɔrɔla o la bolofara minnu bɛ sɔrɔ ko fɔ u y'u ta u bolo la. Mais c'est nous, Nka anw privilégiés d'hier et privilégiés d'aujourd'hui, an minnu kɛra mɔgɔ kunnadi ye kunun an minnu kɛra mɔgɔ kunnadiw ye bi. qui voulons construire le socialisme. Anw de b'a fɛ ka sɔrɔ ni fanga forobayali jɔ. C'est de notre part An kɔni ta fan fɛ o ye une excellente intention. ŋaniya ɲumanba de ye. C'est de notre part la manifestation d'un esprit de renoncement. O kɔni ye a jirali ye an ta fan fɛ ko an banna. C'est de notre part la preuve An ta fan fɛ nin ye dalu ye que nous voulons accepter des sacrifices ko an b'a fɛ ka diɲɛ ni fɛn dɔw ye en faveur de cela qui constitue l'énorme majorité de la population k'a ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu de ye fasojama fanba ye. et qui, s'ils étaient conscients, Olu minnu n'a sɔrɔ ko olu tun bɛ a kalama. auraient dû être les éléments les plus actifs Olu tun kan ka kɛ o la mɔgɔw ye mɔgɔ minnu cɛsirilen don ka tɛmɛ bɛɛ kan. de la révolution socialiste que nous voulons, dans laquelle nous sommes engagés. Yɛlɛmali la yɛlɛmali min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ an kɛlen bɛ ka an cɛsiri o min kama. Nous avons jusqu'ici usé de la persuasion Fo ka se nin yɔrɔ ma yan
anye chugunya uke amba fo minka kanka ke Cela fait 3 ans depuis le 22 septembre 1960. abe san sababo sisan kamini san bakele keme kononto ani bioro otula finkalo plemgan ani flana ni uye sankalo kononto nai Aux uns et aux autres, nous indiquons ce qu'il faut faire, ce que nous voulons. amba fo be kelengele na minka kanka ke ambe mi fe Comment nous pouvons continuer le socialisme? Ce que nous devons accepter comme sacrifice. ambe socialisme jo chugomina ani anka kanka yere dili minke Depuis 3 ans, on explique aux camarades abe san sababo sisan ambe ka nyefoli ke anto nyogonye qu'il faut savoir renoncer à certains privilèges, à certaines habitudes de vie faciles. ko anka ganko ka se ambanima fatawu dawma kunadia dawma ani kechugo dawbe munu be nyanama ya temechugo nyuman ko fo kankan ko ka ban o dawma Depuis 3 ans, nous invitons nos camarades abe san sababo ambe ka wele kan blaka alase anto nyogoma à cesser la spéculation o ka ngana mun ko dabla qui déshonore celui qui la pratique o min be bonye bo akebaga kan et entache l'honorabilité du peuple où elle est pratiquée. abe bonye bo fene jamana kono deun kan abe ke olu munu chema Depuis 3 ans, kamini san saba nous invitons à force d'arguments les militants dalu bela jelen fe ambe ka wele blaka alase tondeuma à comprendre que le socialisme ne se construit pas dans la facilité. ko soro ani fanga forobayali ate jo nogoya kono Il faut qu'au lieu de regarder toujours en avant et au-dessus de nous, ko wajibi don anga lajali ke tuma be an sanfɛ ani an ɲɛ de regarder toujours en bas, au-dessous de nous et derrière nous, ka lajali kɛ duguma tuma bɛ an kɔfɛ et de comprendre que quelles que soient les difficultés ko gɛlɛyaw mana kɛ cogo cogo que nous pourrons connaître an bɛ se ka minnu dɔn gɛlɛyaw la par le fait de la taxe civique ou d'autres mesures, ka sababu kɛ sale minnu bɛ sara fasoden ɲumanya sira fɛ walima sira wɛrɛw nous avons des millions et des millions de Maliens malidenw mɔgɔ miliyɔn caman de bɛ yen qui se contenteraient du quart que nous avons minnu bɛ se ka u wasa don an ka tilayɔrɔ naaninan na et qui n'aspirent qu'à cela, minnu n'olu tɛ dɔwɛrɛ ɲini n'o tɛ mais qui cependant, nka olu minnu o n'a ta o ta malgré le grand déséquilibre existant hali k'a sɔrɔ ko damakɛɲɛbaliyaba bɛ yen entre leur mode de vie et le nôtre, olu ka ɲɛnamaya kɛcogo ani anw ta ni ɲɔgɔn cɛ continuent à nous faire confiance olu bɛ taa ɲɛ ka dannaya kɛ an na parce que dans les moments les plus difficiles, kamasɔrɔ wagati gwɛlɛnw olu kɔnɔna na nous avions fait le serment d'accepter tous les sacrifices, an ye layidu ta ka sɔn seko ni damajira bɛɛ ma même l'ultime sacrifice pour pouvoir les conduire à la libération. hali seko ni damajira laban walasa ka u ɲɛ minɛ ka u lase kanabilali ma Eh bien, il faut que ce serment que nous avons fait o layidu min o kalikan min ni an ye o kɛ wajibi don demeure plus que jamais vivace en chacun de nous. o ɲɛnama ka to tuma bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ kelen kelen kɔnɔ Il faut que maintenant nous fassions aussi le serment fo sisan fɛnɛ an ka kalikanw de kɛ an ka layidu de ta d'accepter tous les sacrifices, même s'il le faut, l'ultime sacrifice pour que nos frères paysans qui sont encore dans leur hutte an ka sɔn seko ni damajira bɛɛ lajɛlen ma hali n'a kɛra an yɛrɛ seko dan ye walasa an balima minnu bɛ yen ni olu ye cikɛlaw ye olu minnu bɛ kɛlɛ min na o kɛlɛ kɔnɔna na qui passent des mois et des mois à gratter un sol ingrat, n'olu bɛ kalo caman sigi sen kan tuma bɛɛ lajɛlen na ka dugukolo ka a wasa k'a siɲɛ dugukolo min n'a tɛ fɛn ladi u ma qui n'arrivent pas à en tirer la subsistance de leur famille, olu minnu ni olu dɛsɛlen don u ka du balota ye min ye k'o sɔrɔ dugukolo la mais qui néanmoins doivent encore s'acquitter du minimum fiscal, nka o n'a ta o ta olu bɛ fitini sara lɛnpo la continuent à nous faire confiance. olu bɛ taa ɲɛ ka dannaya kɛ an na Il faut que nous fassions nous aussi le serment fo anw fana ka nin kalikan de kɛ ka nin layidu ta d'accepter tous les sacrifices, s'il le faut l'ultime sacrifice, ko an ka sɔn ka yɛrɛ di hali n'a kɛra yɛrɛdili dan de ye yɛrɛdili laban an k'o kɛ pour que ceux-là qui nous ont fait confiance, walasa minnu ye dannaya da an kan face à la police, ka a ɲɛsin polisiw ma tɔnbolomaw ma face à l'armée, ka a ɲɛsin nantigiw ma n'o ye sɔrɔdasiw ye face aux fusils, ka a ɲɛsin marifa ma face au canon de l'administration coloniale, ka a ɲɛsin marabajugu olu ka gwɛlɛ ma puissent continuer à nous faire confiance walasa olu ka taa ɲɛ ka dannaya kɛ an na parce que nous leur donnons la preuve kamasɔrɔ an bɛ ka o dalilu de da kɛnɛ kan que la lutte que nous avons engagée ensemble ko an jɛra ka kɛlɛ min daminɛ ɲɔgɔn fɛ ne s'était pas faite pour que nous soyons les seuls profiteurs, ko a ma dabɔ anw kelen pe de ka kɛ bɔbaga ye o kɛlɛ ninnu ma elle était faite pour que tous, nka a tun dabɔra de walasa bɛɛ lajɛlen fonctionnaires, commerçants, i kɛra foroba baarakɛla ye o i kɛra jagokɛla ye o artisans,
agriculteurs, ikera bola barakela yo, ikera senekela yo, éleveurs, militaires, ikera bakamarala yo, ikera sordasi yo, gendarmes, etc., ikera kelemgolaka gendarme ani atou. que chacun de nous puisse enfin Walsa ambe kelengele labanasa, entrer de plein pied dans l'ordre d'une vie nouvelle ambe kase ka sendon ka dafa, nyenamaya kura o fajiri kononana. où ceux qui étaient hier les privilégiés Munu kumbe kunu ni olukunye joro nyumantugu ye kunadiu ye. et qui sont aujourd'hui les privilégiés Olu munu fana be bi ne olubo chuko kelena. auront d'eux-mêmes, spontanément, parce qu'ils sont acquis à l'idée de la charité universelle, Kadaka olu sigilembe ni hakilna munu be dama kenya kofo jien kono. de renoncer à certains privilèges Olu ka ban kunadia dawma fatawu dawma. pour nos frères moins favorisés. Ka anyasi ambalma dawma balma munu ni sete olu ye. Mais ce ne sera pas facile, Nga atena nanugoya. parce que pendant la lutte politique contre le système colonial, dans les moments difficiles, il y a eu des défections. Kadaka politiki ko kele wakati inafo maraba jugu ka wakati kononana. Wakati gelam kononana. Mwa dobe munu ye anjanfa farala ka bo ana. Dans cette lutte O kele ola. économique, Mimbe soro kofo. lutte où nous devons lutter contre nous-mêmes, Kele mi nankagan ka ta ka nyasi an yɛrɛ kuma. il y aura des défections. Mɔgɔ dɔw na sɔrɔ minnu bɛna fara ka bɔ an na. Il y en a eu en 1962. Dɔw delila ka kɛ san 1962 la. Il y en a maintenant. Dɔw bɛ senna sisan. Il y en a dans cette salle. Dɔw bɛ nin so in yɛrɛ kɔnɔ yan lajɛkɛso in kɔnɔ yan. Il y en aura demain. Sini dɔw fana na sɔrɔ. Nous aurons dans quelques mois, dans quelques années, San dama dama kɔnɔna na kalo dama dama kɔnɔna na. à nous compter au rendez-vous socialisme. An na ɲɔgɔn jate ɲɔgɔn kunbɛn senfɛ min bɛ sɔrɔ ani fanga forobayali kofɔ. Mais pour cela, Nka ka ɲɛsin o ma. il faut que vous soyez vigilants, Fo aw ka kɛ mɔgɔw ye minnu b'u janto u yɛrɛ la. très vigilants. Minnu b'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ. Qu'est-ce qui se passe en ce moment? Mun de bɛ senna sisan. Camarades, Taamaɲɔgɔn dɔw. ayant quelquefois même des responsabilités au sein du gouvernement, Minnu yɛrɛ ni jɔyɔrɔ bɛ olu la fanga yɛrɛ kɔnɔna na. comme conseillers techniques ou autres, Minnu ni olu ye ladilikɛlaw ye fɛlɛko nasira fɛ ani o ɲɔgɔnna tɔw. mais qui n'arrivent pas à supporter cette discipline Nka olu minnu dɛsɛlen don ka nin tagabolo in ka kolo a ye. sans laquelle on ne peut pas construire le socialisme. O tagabolo min ni o tɛ sɔrɔ ni fanga forobayali tɛ se ka jɔ. Vous avez des camarades qui ont abusé de la complaisance du parti, Taamaɲɔgɔn dɔw bɛ yen minnu ni olu ye dantɛmɛ kɛ ka a ɲɛsin parti yɛrɛ ka bajanbilaya ma. qui essayent en ce moment de surprendre la bonne foi de certains militants. Wa u bɛ a ɲini tɔnden ɲuman minnu bɛ yen ka ɲini ka don olu n'u hakili cɛ. Il faut que vous soyez vigilants Fo aw ka kɛ mɔgɔw ye minnu b'u janto u yɛrɛ la. pour les détecter et les dénoncer. Nous les connaissons parce qu'ils oublient une chose, c'est que depuis sa création, Walisa ka olu dɔn ka bɔ tɔw cɛ la ani ka u kofɔ. An b'u dɔn kamasɔrɔ u bɛ ɲinɛna fɛn dɔ kɔ. Ka d'a kan kabini tɔn in ladanna. depuis 1945, Kabini san 1945 personne mɔgɔ si n'a jamais essayé de trahir l'Union soudanaise RDA et de réussir à la trahir. mɔgɔ si ma a ɲini ka Union Soudanaise RDA janfa k'a fɔ ko i sera o janfa kɔnɔna na ko ka ɲɛ sɔrɔ. Donc, camarades, O la taamaɲɔgɔn je vous commande de la vigilance, n bɛ a ɲini aw fɛ aw ka janto n yɛrɛ la fara aw bolo la. beaucoup de vigilance. Janto n yɛrɛ la caman Et ce que je vous demande, ani n bɛ min ɲini aw fɛ. si votre conscience est troublée par certains propos, par certains actes, N'a kɛra k'a fɔ ko aw sɔndɔmɛ aw ŋaniya ko o de ɲagaminen don kuma dɔw olu sababu la walima kɛwale dɔw sababu la. ne restez pas dans l'expectative. Aw kana na to ten ka aw bolo fila d'aw sen kan ka kow kɛtɔ lajɛ walima ka kumaw fɔtɔ lamɛn. Vous avez le droit et le devoir Jo bɛ aw bolo wa aw ka kan fana de demander des explications à tous les niveaux. ka pereperelatigɛw ɲɛfɔliw ɲini kundamaw bɛɛ la fan bɛɛ fɛ. Et si dans vos comités, dans vos sous-sections, dans vos sections, vous n'avez pas obtenu satisfaction, N'a kɛra k'a fɔ ko aw ka tɔn a duguma law la ani aw ka tɔn sigidaw kɔnɔna na ni aw ma nimisi wasa sɔrɔ olu si la.
Si au bureau politique national, vous estimez n'avoir pas reçu les explications nécessaires, n'a kɛra k'a fɔ ko parti ɲɛmɔgɔyaso la ko aw jigi tun bɛ wasa min kan ko aw ma o sɔrɔ, n'hésitez pas à voir le secrétaire général. aw kana na tamakiya ka a ɲini ka tɔn foroba-kalatigi ɲini ni o ye secrétaire général ye. Je n'ai jamais en aucun moment refusé la discussion avec qui que ce soit. Ne ma ban wagati kelen si la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya sɔsɔli ko n bɛ ban o ma ni mɔgɔ dɔ ye. Et certains jeunes qui sont aujourd'hui ici, qui étaient étudiants à Paris, le savent. Sifin dɔw bɛ kɛnɛ kan yan minnu tun ye kalandenw ye Faransi, olu b'o dɔn. Nous discutions quelquefois pendant des heures et des heures. An tun bɛ sɔsɔliw kɛ heure caman kɔnɔna na. Parce que je voulais les convaincre Ka d'a kan n tun b'a fɛ ka u la faamuya que les moyens que nous mettions en œuvre ko an bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan face à la puissance de l'appareil du système colonial k'a sababu kɛ kolo gɛlɛya min tun bɛ jɔnya o tagabolo la étaient les seuls possibles si nous voulions éviter à notre pays une effusion inutile de sang. olu kɔni tun ye cogoya kelen pewu ye ni an tun b'a fɛ k'an ka jamana kisi joliwoyo ma. Donc quand je n'ai pas reculé devant la discussion avec des camarades, na ne ma segin n kɔ sɔsɔliw la sɔsɔli minnu n'an y'o kɛ na n taamaɲɔgɔnw ye. donc certains nous insultaient, nous accusaient de traite. dɔw yɛrɛ tun bɛ olu tun bɛ an neni ka tila k'a fɔ k'an ye janfanciw ye. Ce ne sont pas avec des camarades engagés comme nous dans la même lutte, engagés comme nous dans le même parti, dans la même barque. olu tun tɛ taamaɲɔgɔnw ye taamaɲɔgɔn minnu ni olu sen donnen kun don nin kɛlɛ kelen na i n'a fɔ anw minnu ni olu cɛsirilen tun bɛ nin parti kelen kɔnɔna na nin kulu kelen kɔnɔna na i n'a fɔ anw. Dont les destins sont associés. olu minnu ni olu dakanw faralen bɛ ɲɔgɔn kan. Dans le pire comme dans le bonheur. hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan. Que nous refuserons la discussion. an tɛna ban ni kumaɲɔgɔnya ye ni o mɔgɔw ye. Et je voudrais que vous puissiez exploiter au maximum cette possibilité qu'offre l'organisation de notre parti. ani n tun b'a fɛ ko aw ka se nin cogoya min filɛ nin aw ka se ka hakilijagabɔ kɛ nin kan ka baara kɛ nin kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ an ka parti a labɛnni ko la. Camarades, n tɔɲɔgɔnw, pour en terminer, je vous dirais simplement walisa ka kuma kuncɛ n bɛna fɔ aw ɲɛna dɔrɔn que malgré tout, kow n'u ta o ta malgré ce qui s'est passé au Togo, hali k'a sɔrɔ fɛn min kɛra togokaw fɛ yen au Congo, kɔngo jamana kan au Dahomey, dahomey jamana kan ce qui se passera peut-être demain ailleurs, ani fɛn min bɛna kɛ laala sini fan wɛrɛ fɛ j'ai confiance ne dalen bɛ a la dans les destinées de la République du Mali et je suis convaincu que l'Afrique entière pourrait être secouée. ne dalen bɛ mali siniko la ani n dalen bɛ a la ko farafinna bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ se ka lamaga ka yuguyugu Mais la République du Mali demeurera ce qu'elle est, à l'abri des secours. nka mali na to a ka maliya la ka a kisi ka a tanga yuguyuguli ma. lamɛnbaw nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye an ka baro laban na baro laban min ni a bɛ tali kɛ taama min ni an fa Modibo Keyita ni a y'a kɛ ka taa Kayi ka taa kuma USRDA ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Kayi o kafobolo kɔnɔna na ka taa kuma ni olu ye ka bɛn ni san 1964 o binawulen kalo tile 6nan ni o ye le 6 janvier 1964 san kalo fɔlɔ o tile 6nan ka bɛn ni 1964 ye. Modibo Keyita da sera fɛn caman ma nka ne bɛna sinsin min kan kuma daminɛ na tuma caman na i mana tiɲɛnikɛla cayalen jamana kɔnɔ aw kana taa ɲini yɔrɔ jan dɛ o kɔkɔrɔma donbagaw olu bɛ fanga yɛrɛ de kɔnɔna na n ka mɔgɔ ye karisa ye n ka mɔgɔ ye karisa ye le clientélisme le népotisme ni fɛn kɛlen bɛ ka jamana tiɲɛ bi nin de kɛlen bɛ k'a tiɲɛ aw kana siga a ye jateminɛ kɛ dɔrɔn ni gɛlɛya bɛ mali kɔnɔ bi min ka jugu ka tɛmɛ gɛlɛya bɛɛ kan n'a fɔlɔ ma kɛ dugukoloko ye a filanan ye dugukoloko ye wa mɔgɔ bɛ yen ko dugukolo yurukuyurukula don k'a tɔgɔ bɔlen don ko binganikɛla don ko namaratɔ don aw kana siga a kɔ sɛmɛyɔrɔ na min tɛ finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ ye o ye politikitɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye walima i b'a sɔrɔ a kɔ sɛmɛyɔrɔ ye kiiritigɛla dɔ ye kɛnɛkan ko de don koyi dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ an ka taa an b'a ɲagami nin kiiritigɛla in bɛ yen an dan ye ka taa a t'a d'a ma wa o kiiritigɛlaw olu dɔnnen don dɛ olu minnu bɛ zonba kulew kɔfɛ u dɔnnen don Modibo Keyita da sera min fɛnɛ ma parti kɔnɔna na i bɛ mɔgɔw de sɔrɔ u bɛ u yɛrɛ kɛ k'a fɔ ko olu ye tɔndenw ye nka n'i y'u ka tiɲɛnikɛnɔw ka o jate minɛ parti ɲɛmɔgɔ ɲɛna u bɛ min fɔ u da la ani n'u nana se u yɛrɛ ka marayɔrɔw la walima n'u nana ka na se u ka kin kɔnɔna u bɛ fɛn minnu kɛ yen fɛn man ca ka o fɛn man jugu k'o bɔ wa hali parti ɲɛmɔgɔyaso la a bɛ yen parti ɲɛmɔgɔyaso la a bɛ yen dɔw b'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ non olu bɛ parti ɲɛmɔgɔ de fɛ a ɲɛ 40 ma ka taa sɔrɔ parti jugu tɛ tɛmɛ a kan
no parti nyamgo ko ka beta ka lancement unke ibai ata kuna foni ndi mugoma walma arebe soroka duwa ka denjuga mobile nin kono walma be mgo douti oni parti nyamgo kata uyorola fanfa ye kuna foni ye nkambe patu ma munu be ulu be jamana joli de kama kambo ulu de ma tiens kapsa nin ko e morgo keta la no ko sebe mgo munu be no lu e flani kafo ye parti kono fe manjugu be ko bo socialisme amba fe amba kan fana wa fanfa miseka ke morgo yo hakila minta fanfa miseka ke socialisme min be na bi se ka ke ka beni anga chugonya we be ka olawale ya ambe ode ko ko ambe ode ko fo jamana kono den uluka donde ka fakuye jamana kono donye uka keta emi ube ko ke ka bano l'impôt sera les mains sisa uni minka kandu minka kan ka ke we ube mi l'impôt sera be ni ka mgo kokari patenti sera be ni ka mgo kokari nga onata wota iga do ka fo de ko min be mgo kan batra ko tede adekun barka ka bu fuka ta fako atote na fara ka fako jamana joro te ye foi dengelena na fara ko jamana ere joro kese kelen ko otiye mo de manina ni fana ka galanda lakana ko ni daso ma be o femare lakana l'impôt besra salon besra fembe besra jamana trésor ha kabako dum anga kuma tutanta ame foli blaka Allah se dauda tigetema ankoro ke doyen amba fo ka segin tukun ka fo barabukum ka foli dama ka foli bla fana ka Allah se Modibo Keita atama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ye a dɛmɛ tiɲɛ kan ni filan ka foya kun tɛ u ta la ni o fɛn fɛn ɲɛnama bɛ bi walima a ye mɔgɔ minnu kalan tiɲɛ yɛrɛ la n'olu fana kɛra maaw ye maa minnu kɛra danbetigiw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen walima